Ma. Bismillah. Andoan. Angi fo. Aywa. Ki wali mando. Bismillah. Galamba jogulu bela jele fo. Obibe. Embrange nyale. Ki yere fo ki wali mando. Bismillah. Ini bara. Mantora site ko ni. Toro ita. Simoni nga kene. Basita la. Ka kone. Awa basita yilamne. Andoan ambe bela jele fo ka bela jele wali mando. Anda bla dagirindala. Nego krafe sedna Umar Keita. Amba fo ka wali mando. Fusendao alebe awakado nego krafe la. Realisation ale de be sedna Umar Keita bolo. Bouakar Jarabada ale be difula. Andoan awami jamadugu kefa ka angoloshi mi awa Keita ale be secrétaire la amba fo ka wali mando yere fo ki wali mando mantora cité koni Yusu torotana haba ambi foki wala yumando feminye donki baro sebonye abi boka chaya ni watina ni jo feminye ama yelema ka bo français kala ka laseli mano ma e bamangala yusu do chinye dongo doye ka damana ndene ka tabla fo jumana anga mako gafe do ko amako aywa donki baro sebon fo tugo okacha ngami ngoni soni bisigi minga ode ka fo kuna fo seben nu na sebena abi sebe ikaro nazara kame na ma yelema ninga ke bamangae yusu bamanan ko maya mana ja cogo matigiya ka di n'a ye abana Yusu Tarawele ɲɔana ye o bi ko caman k'u ma la abana Yusu kɔrɔtɔ kun tɛ o ni zaba mɔna ti bilen wa a bi bilen o tuma an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn kari do mola bɛɛ kɔrɔtɔ Yusu Tarawele basa ale ka teli a bi balo nɔnsi ka suma a ti si kɔngɔ na wallahi Yusu Tarawele fɛn min ye Mali ye ka foli kɛ maliden bɛɛ la an bɛ gɛlɛya kɔnɔ a bɛ san caman bɔ Yusu an sigi o sigi diyagoya don an ma fɛn min ye faso in ye ka wele bila ka taa fasoden kelen kelen bɛɛ ma an bɛɛ lajɛlen ka walew an'an ka kɛtaw Yusu ka kɛ sababu ye ka jamana in ni k'a kolosuma sabu kɛlɛ man ɲi maa caman bɛ kɛlɛ fɔ i tɛ kɛlɛ dɔn dɛ i bɛ miniti kelen kɛ kɛlɛ la kɛlɛ to a ka da yɛrɛ ka miniti ba kelen kɛ k'a banni ɲɛɲini n y'o sɔrɔ maa min na i y'o dɔn wa maa fila ye kɛlɛko kuma fɔ n ye min a tɛ se ka bɔ n kɔnɔ fiyewu Dayi Baba Jalo a bɛ tiɲɛ so bi a ko kɛlɛ man ɲi ko maa caman bɛ kɛlɛ fɔ i tɛ kɛlɛ dɔn Amadu Tumani Ture a tɛ ten a y'a fɔ n ye a ko kɛlɛ man ɲi dɛ wallahi kɛlɛ i b'a daminɛ dɔn i t'a laban dɔn a bɛ laban ko yanni maa ka kɛlɛ kɛ k'i miiri a kɔlɔlɔ la a kuma fila si tɛ bin dɛ a dɔw ma diya malidenw tulo u bɛɛ bɛ tiɲɛ so bi an bɛ dugawu dɔn k'u ye Yusu waati sɛbɛkɔrɔ korona fɛn min sɛbɛ ye e tɛ kunfɔlɔ ta wa Andoan b'a di ma i ka dɔn awa min ye ni bura sigira buranbonya o ya an ka tikaw ta ye baasi tɛ o bana ni yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn dande foli min na Yusu ne bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min an ka ma ko lettre du peuple i yɛrɛ to Amadu Yusu bilen nin y'a ka sɛbɛn ye nka fasiri kɛba o ye Jean Goyita ye Jean Goyita a ko an ka para ɲɛ kelen kɛ kununko kɔnɔ Yusu sini kalo tile 26 n'a bɛ mars kalo kofɔ i b'a ye k'a fɔ san 1991 ayiwa tiga ma don a nana démocratie a fiɲɛ cira anw fɛ yan 26 mars san 1991 a kuma sɛbɛkɔrɔ cayara fɛn min ye démocratie ye a kɔni nana tiɲɛ don an ye san 30 sɔrɔ o la bi o tuma an k'an jɔ k'an kɔfilɛ Yusu an ye mun de sɔrɔ démocratie la démocratie ye mago jumɛn ye an ye a nana kun min kama yalima a y'o minɛ fa wa o ɲininkali o bɛ maa caman da la Jean Goyita ka bɔ lettre du peuple kɔnɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye démocratie sɔngɔ ye a sɔngɔ sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛyara sabu ka d'a ka joli bɔnna i ka dɔn tiɲɛni caman kɛra nka nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ nakun kun ye min ye n'o ye basigi ye nakun kun ye min ye n'o ye yiriwali ye yalima k'o sɔrɔla wa Yusu n'i y'a lajɛ Mali an bɛ kuru ka bi n'an b'an kɔlɔsi yɛrɛ e ko an tɛna fara an ko a disi ka de nka fɛn min kɔni ye wulikajɔ olu bɛ sen na n'i ye Mali lajɛ Mali sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ la Mali cɔngɔra ayiwa ni k'a sɛbɛkɔrɔ bisi fɛn min tiɲɛnikɛlaw ye ani maa hakilijugutigiw olu kɔni kɛra sababu ye ka jamana in ni k'a jigi i ka dɔn kɔlɔndonba dɔ kɔnɔ san 1991 démocratie a fiɲɛ bɛ ci waati min maa caman jigi sigira k'a fɔ fɛn min kɔni ye démocratie ye nin y'a nanen ye ayiwa fɛn min kɔni ye namara ye o bɛna dabila fɛn min ye fanga ani mara kɛcogo ɲuman ye an jigi bɛna da o kan nka waati kelen kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ye tɛgɛrɛ fɔ nka a ma mɛn senna san damadɔ Yusu a kɛra dusukasi ye maa caman yɛrɛ tilala ka nimisa kɔrɔlen nɔfɛ Yusu Tarawele fasiri kɛbaa ko i ka dɔn san 30 démocratie nanen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman o ye Mali sɔrɔ maa tɛ se k'a fɔ ko ɲɛtaa ma kɛ nka n'i y'a lajɛ san 30 kɔfɛ ɲɛtaa minnu kɛra a n'an ye kɔta min kɛ maa caman ka ayiwa hakilina na kɔta
bɔta o de cayara ka tɛmɛ ɲɛta kan o b'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye gwɛlɛya o de bɛ yen sabu ko in yɛrɛ dabɔra ɲɛta de kama ni maa ma taa ɲɛfɛ segira kɔ maa bɛ se k'a fɔ ko nana ko min kama hali ni fitinin kɛra a la a tɔba o fana bɛɛ Youssou Traoré san 1991 e hakili b'a dɔw la a ma ja Mali fa bɛɛ lajɛlen fɛ jango faaba kɔnɔ a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara kosɛbɛ nka san 30 tɛmɛnen kɔfɛ maa caman kɔni ye kiimɛnni kɛ k'a lajɛ san 30 in kɔnɔ i ka dɔn démocratie nakun kɛra jumɛn ye mɔgɔw ka jaabiw tɛ kelen ye dɔw y'a jira k'a fɔ ɲɛtaa dɔw olu sabatira i n'a fɔ kuma labilala ani fɛn min kɔni ye i ka dɔn ko caman bɛ olu dagunna nka fɛn min kɔni ye yiriwa yɛrɛ ye a n'a sigira min kama yurugurugu kɛlɛliw fanga kɛcogo ɲuman ko kɔni ma sɔrɔ fɔlɔ Youssou Karabati n'i ye nin ko in da k'a lajɛ hali bi n'i ye maaw da sumusumu maa caman bɛ kuma fɔ maa si ni si ka kuma tɛ kelen ye nka maa bɛ se ka min fɔ ko bɛɛ lajɛlen fana ɲɛ bɛ min na k'o ye zɛrɛ ni njɛ ye i b'a ye k'a fɔ démocratie fanga nana ni bi cɛ fanga taabolo a sɛbɛkɔrɔ yɛlɛmana kosɛbɛ fɛn min ye démocratie a nana kun min kama kab'a sigira i k'a dɔn o kun kɔni o jɛngɛna ɲɛsin kɛra fɛn wɛrɛ ma maa caman bɛ yen minnu bɛ hakili jagabɔ kɛ nanzaraw k'a ma ko analyse olu y'a jira k'a fɔ ko in a gɛlɛyara o fana ko in fiɲɛ bɛ jɔn na jɔn de ye ko in tiɲɛ bɛɛ lajɛlen de y'a tiɲɛ wa maa minnu ye fanga de kɛ olu y'a tiɲɛ wa maa minnu nana ni démocratie olu de y'a tiɲɛ wa fɛn min ye kɔni ɲininkali ye o bɛ maa caman da la nka bolo bɛ se ka sigi min kan o de ye forobafɛn yɛrɛ burujali ye sabu démocratie fanga bɛ sigi don min maa minnu nana fanga na caman nana ye k'a fɔ jaja fanga a ka timi jaja di nɔnɔ don o tumana a bɔra jamanako la maa caman kɔni ye foroba nafolo ka salo ka taa i yɛrɛ kɔrɔ o nana kɛ laada ye fa bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ min kɛra sababu ye dɔɔni ka Mali ni k'a jigi dingɛ kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ wote bolokɔrɔta a bɛ maa kɛ faama ye mɔgɔw nana sɔmi k'a fɔ n'i kɛra faama ye jaa sɛbɛkɔrɔ ka timi i ka dɔn di don o tumana mɔgɔw kɔni ye wote fana k'o tunɔmi fɛn min kɔni ye min d'i ma i yɛrɛ bɛ wote ɲɛ ka na mɔgɔw hakili bayɛlɛma maa caman fana ye jateminɛ de kɛ k'a fɔ o tumana n'i bɛ wote karisa f'a ka fɛn di yan o nana don maaninfinw kunkolo la ka n'o kɛ jogo ye o sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara kosɛbɛ a donna k'a fɔ min kɛ fanga n'i y'a sɔrɔ i k'a dɔn i bɛ makaama caman kɛ i bɛ sɔrɔ caman kɛ démocratie yɛrɛ ɲinɛ nana kɛ o kɔ dɔɔni wotew ka na olu bayɛlɛma ka na gɛlɛya caman do ko la a tɔ kɛra min ye maa caman nana faamu k'a fɔ n'i bɛ faamaya nɔfɛ o fana i bɛ wuli ka jɔ kɛ ka mɔɔw ɲini ayiwa ka musaka d'u ma n'u woteri ye i bɛ sigi o fana kɛra maa caman fana ye jateminɛ kɛ k'a fɔ o kumana an na tɛmɛ ni zɛrɛ in ye wa k'a daminɛ o daminɛ na ka na bila fɔ bi la k'o kelen don dɛ a ko fɛn min ye démocratie ni faamuyali ma kɛ k'a fɔ ko jama ka fanga dilen de don jama de bɛ da maa dɔw la k'a fɔ aw ka bila anw ɲɛ ka nin baara in kɛ nka forobafɛ k'a salo ka bila i yɛrɛ kɔrɔ ko démocratie k'a t'o fɔ o fana maa minnu sɔmina na fɔlɔ olu kɔni y'a salo ka gɛrɛ u yɛrɛ la Youssou san 30 in kɔfɛ ko n'an ko an bɛ kuma tiɲɛ don ɲɛtaa dɔw kɛra nka Youssou ko fanba tɔ bɛ yen a tɔ bɛ yen dɛ Fasirikɛba ye mun fɔ ka kuma laban a ko Mali kuru a bɛ lombo lanba la n'a kuru yɛrɛ tɛ ni ka dafiri ko nka ale bi jigi tɔɔni b'an bolo sabu a bɛɛ lajɛlen ma tiɲɛ Youssou k'a tɔ ye tɔɔni min ye an k'an jija o kana tila an na an ka segin an kɔ dɔɔni k'a lajɛ fɛn min ye majigɛ minnu bɛ ka se k'olu latilen walasa démocratie nana min kama a bɛ se ka yiriwa démocratie dɔwɛrɛ tɛ bɛɛ lajɛlen ka bila i bila yɔrɔ la i ni yɔrɔ min ka kan forobafɛ a ka se ka makara i ni min ka kan o ka d'i ma sariya ka boli a boli cogo la o fana maliden bɛɛ lajɛlen ka lafiya n'o démocratie i ka dɔn kuma min don nanzarakan don jama ka fanga dilen don k'a salo k'a k'i yɛrɛ ta ye a ma fɔ k'a kɛ ten a ko nka bi mɔgɔw sɔminen fanga na k'a fɔ n'i ye fanga kɔni sɔrɔ o ye n yɛrɛ kɛlen ye fɛn ye n'i ye fanga sɔrɔ min musaka caman sɔrɔ n'i ye fanga sɔrɔ o ye n kɛlen ye banna ye ko n'o hakilina ma dabila démocratie ko hali n'an ye san 30 wɛrɛ sɔrɔ ko a ti bɔ a nɔ na nin kun ye sɛbɛn ye Jean Goyita ka sɛbɛn kun don an y'a salo ka bɔ lettre du peuple la Youssou Jean Goyita ni ale ka sɛbɛn bila ne bɛ Alpha Man Cissé a ka kalo mun ka di kojugu min ye a ka dɔn ko an bɛ se ka dɔ kɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan an dɔɔni min ye 1960 min ye 2022 i ka dɔn Modibo Keyita ale tun bɛ fanga la indépendance yɛrɛma hɔrɔnya a y'o d'a ma nka Modibo i ka dɔn ale ka fanga a sunna k'a cɛrɛ tigɛ ten san 8 min ye aw ka dɔn Modibo Keyita san 7 ni dɔɔni a y'o kɛ fanga la maa dɔw nana aw ka dɔn wolomasere tabaw dɔn Musa Tarawele n'a ka jama olu kɔni nana ka na fanga jaso u kɛlen ka fanga paron tuma min Modibo Keyita aw ka dɔn min ye aw lajaba sugu bɛɛ lajɛlen ta k'a sɛgɛrɛ Modibo Keyita aw ka dɔn ale kɔni ntanyana an tɔn maa ka hakɛto Modibo Keyita ale ntanyana
bi aw kado aw min ye Musa Traoré a waati la Musa Traoré ale na kana fanga daminɛ min aw kado ka wuli ka jɔ kɛ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ démocratie o fiɲɛ cira o man ci dɔwɛrɛ fɛ min ye sommet de la bol min aw kado démocratie fiɲɛ a bɔra ye a fiɲɛ a tɛmɛna jamana caman na min ye anw ka jamana ye la bol maa caman dɔ bilen han la bol ye Faransi marabolo dɔ ye awɔ so min kɛra lajɛ min kɛra Mitterrand ma mɔgɔw wele o se Mitterrand awɔ cɛkɔrɔba ni lakɔlidenw wele Antoine Musa Traoré ale ka fanga aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la a n'a kunkanko ani aw ka dɔn a jagoya ko dɔw taara o kɛra sababu ka dɔn aw min ye maaw kɔni wulila ka Musa Traoré kɛlɛli daminɛ ko a kana ni démocratie ye Antoine a waati min ye aw minnu ye lɔgɔli karamɔgɔ ye ale aw minnu ye baarakɛlaw ye i laban na woro bɔ dɛ e tun bɛ kalo 3 kalo 6 kɛ i tɛ sara ko ye bisimila sara kun tɛ kɛ ka ɲa sara kun tɛ kɛ a waati la gɛlɛyabaden o kun da mɛ ka maaw sɛgɛrɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min aw ka dɔn an ka jamana kɔnɔ gɛrɛfu kun tɛ banna wa n'o tɛmɛna ka bɔ yen min aw ka dɔn aw k'a fɔ foroba kuma yalima i ka dɔn aw min ye min ka di hakilinata k'o bɔ k'o bin maaw da de kɔni kun bɛ baraden kɔnɔ i ka dɔn aw ka dɔn min ye i ni ka kuma ye se k'o fɔ min ye aw ka dɔn parti politique tɛ n'o ye ouverture politique ye o ma kɛ cogo si la jamanadenw o ka dɔn olu ni association ani jɛkulu wɛrɛw olu wulila i ka dɔn aw min ye nin binjɛni fanga ye a ka taa ka bɔ an kunna min ye aw ka dɔn bɛɛ lajɛlen wulila wulilen Musa Traoré ale binna Musa Traoré binna o kɛra sababu ye min ye radio so dayɛlɛ la a bi ka ca radio 200 yalima radio 300 bi anw ka jamana kɔnɔ n'o bɔra yen i ka dɔn gafe n'o ye journaux ye a ka dɔn o caman dayɛlɛ la min a ka dɔn kuma sugu bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ association cayara parti politique o ka dɔn o bɛ taa 200 la bi Antoine min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn ko démocratie yɛrɛ don koyi nka démocratie a wolola mun na min ye aw ka dɔn suyɛni jogo ani ka dɔn aw jamana burujalifu jogo ani ka dɔn jamanadenw k'olu kumaniya o niyɔrɔ ma min ye aw ka dɔn min ka di min ye o tɛ fɔla bilen dɛ ni min bɛ min ko o b'o neni k'o lajaba hakilina kɛlɛ tɛ lajabali tile o de wulilen don bi ni anw ye démocratie faamuya fo ka aw ka dɔn a démocratie yɛrɛ bɛ nin k'an kɔnɔ n'o bɔra yen i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn wulikajɔ kɔni bɛ senna tuma o tuma coup d'état mɔgɔ kuma aw ka dɔn taabolo jugo mɔgɔ kuma aw ka dɔn faso lajabali an dɔn ne aw ka dɔn lakanabaliya min b'an kan bi k'o kɛrɛ kɛ bɛ aw ka dɔn ka maaw minɛ u ŋɔnɔ ma ayiwa de sani a bɛ ɲɛ o min fana ka jugu kɔrɔ i b'a dɔn wa ni bana dɔnna a dɔw b'a la a furakɛli ka nɔgɔ n'a ma ɲɛ ko an y'an ka bana dɔ ka ban tariku la san 30 a ka ca o nka ale bi ko bɛɛ ma tiɲɛ ko tɔni bɛ yen an k'an dulon o la ayiwa Yusu ka ɲɛtaw sabati ɲinɛ n'o tɔni fana bɔra an bolo o y'a bannen ye dɛ Antoine min ye aw ka dɔn Alpha Mahamani Sise ale ka fɔla jamana mago bɛ min na bi o ye ka dɔn jamanaden bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ min ye an ka ɲɔgɔn faamuya n'o bɔra yen jamanadenw aw ka dɔn ka lakana baliya k'o kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ lakana bɛ se ka na cogo min na jamana fa bɛɛ lajɛlen fɛ n'o bɔra yen i ka dɔn aw min ye jamanadenw olu bɛ se ka balo cogo min na ka lafiya cogo min ani ka dɔn aw min ye an ka kɛnɛyaw fo ka taa se a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma kalanko taasira nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya cogo min wa i k'a dɔn k'a baarakɛminɛnw di jamanadenw ma wa jamanadenw yɛrɛ ka baara kɛ ka jamana nafolo to yen ka hinɛ jamana na k'o de ye démocratie. Ayiwa bisimila. Ala k'an kunna ja. Amina. San 1991 a ko k'a bɛ jaabi min di sa nka i ka dɔn awa min tiɲɛ yɛrɛ la ko awa maa minnu bɛ yen minnu bɛ ka an mara bi k'olu ka mandenw k'o bɛ fɛn caman fɔ. Bisimila. Ala k'an kunna ja. Amina. Alpha Mahamani Sise n'ale ka fasiri ye an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ. Miroir Hebdo baasi tɛ Yusu Karabati an b'i yɛrɛ fo e ni k'i waleɲuman dɔn Yusu ni to sɛri doncogo ma ɲɛ to pasacogo o ti ɲɛ fiyewu ne bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an ka ma ko l'indicateur du renouveau Yakuba Dumbuya nin y'a ka sɛbɛn ye an ka taa CMSS la Caisse malienne de sécurité sociale ka foli k'u la ɲɛmaaba o de ye Madame Jeminatou Sangare kaba nana yɔrɔ in na ɲɛta kɔni bɛ ka sabati fa bɛɛ lajɛlen na Yusu Tarawele lajɛba dɔ o daminɛna ntɛnɛn lajɛ in yɛrɛ i ka dɔn a kun ka kunjɛ bi nka a kunjɛra kunungo
fɛn min kɔni baara caman olu kɛra CMSS ani CPRES olu ka tigɛ di ɲɔgɔn ma n'i ko CPRES i bi an dafɛ jamanaw ko fɔ olu farala ɲɔgɔn kan fɛn min ye i ka dɔn caisse de retraite ye an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma maa kelen tɛ se baara la o kumana jamanaw bɛɛ lajɛlen ka kunnafoni di ɲɔgɔn ma an ka baaraw kɛ kɛcogo kelen na min b'a to an ka retraite olu bɛ se ka lafiya cogo min na n'i ye nin ko ta k'a lajɛ CMS a bɛ baara belebeleba la o de la lajɛ a daminɛ ntɛnɛn marisi tile 22 i k'a dɔn tile damadɔ baara fɛn min ye an ko ma ko mutualisation ayiwa des systèmes informatiques n'i ye ko in da k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ diɲɛ kunnafoni disira kura ninnu n'a bi i ka dɔn informatique ko fɔ ayiwa caisse de retraite a tɛ taa baara kurakurayali kɔ o kumana jamana minnu bɛ CPRES kɔnɔ olu bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan fɛn min kɔni ye an ka kibaruw ka kɛ kelen ye n'i ye kuma kelen min fɔ yan o kuma kelen ka taa bɔ jamana wɛrɛ la i k'a dɔn baaraw ka se ka teliya joona joona ayiwa o baaraw de o bolodalen kun don o baaraw kɛra k'a ban ka se k'a sɛmɛndiya o baara de tun bɛ sen na n'i y'a lajɛ an ko ma ko système d'information adapté moderne et à moindre coût o de ye k'a fɔ kunnafoni ɲuman a ka di a ka teliya a ka kɛ sɔngɔ nɔgɔ fana na n'i ye nin ko in lajɛ a ko sɛbɛkɔrɔ fisayara kosɛbɛ sabu fɛn min ye lajɛ ye a daminɛna ayiwa baaraw ɲɛta o caman o sabatira maa min tun bɛ ko ɲɛmaaya la a don kama o ye kɛnɛya minisiri so o secrétaire général Ali Jɔpu ale de tun bɛ ko in ɲɛmaaya la maa min fana tun bɛ kɛnɛ kan o ye madame Jiminatu Sangare n'o bi ayiwa CMSS a ma ɲɛmaa ko fɔ kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fɛn min ye ayiwa Jiminatu Sangare madame Jiminatu Sangare a ye kuma ta kuma min kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin baara in kɛli ye ko nin baara in bisara kosɛbɛ sabu nin kɛra mɔnɔbɔ baara ye baara dɔ kun daminɛna a mɛnna o fana nin kɔni y'a kunjɛlen fɛn min b'a to an ka se ka kunnafoni di ɲɔgɔn ma jamana minnu bɛ CPRES kɔnɔ i k'a dɔn baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka teliya fɛn min ye ayiwa diɲɛ kunnafoni disira kura ninnu ye n'a bɛ moyen informatique ko fɔ nanzarakan la o baaraw bɛɛ lajɛlen an ka se ka baaraw kɛ k'a teliya caisse de retraite bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min fana na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni musaka caman ye secrétaire général kɛnɛya minisiri so Ali Jɔpu ale fana ka kuma kɔnɔ a ye baara in sɛbɛkɔrɔ fo ka CMSS maa ɲɛmaaw fo ka CPRES maa ɲɛmaaw fo k'a jira k'a fɔ ko fɛn kɔni nin baara in ye nin baara ɲumanba de ye nin bɛna kɛ sababu ye an ka ayiwa caisse de retraite a baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ani k'a baarakɛlaw lafiya ani maa minnu fana bɛ yen ni a bɛ kɛ olu kama ka se k'olu bɛɛ lajɛlen fana lafiya k'o k'a bɛ fisaya kosɛbɛ a ye foli ni tanu ta ni ka ɲɛmaa sɛgɛrɛ n'o ye madame Jiminatu Sangare ye nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ maa caman fana bɛ yen i n'a fɔ CPRES maaw olu fana ye kuma ta kuma min kɔnɔna la ko waajibi de don an ka jamanaw ma bi an ka fara ɲɔgɔn kan Yusu maa kelen tɛ se ko la jɛkulu de bɛ se ko la bi n'an farala ɲɔgɔn kan k'an ka baaraw ani an ka kunnafoni ditaw ayiwa k'a kɛ kelen ye a bɛ se ka teliya cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya jango caisse malienne de sécurité sociale Mali kɔnɔ yan olu yɛrɛ ka wulikajɔ barika bonyɛmɛ ko in na kosɛbɛ fɛn min b'a to hali bi bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya an ka caisse de retraite maaw olu ka lafiya fɛn min ye baarakɛlaw fana ye baara ka se ka teliya waasa ɲinifɛn ye min ye o ka se ka sabati n'i y'a lajɛ maa caman olu kun bɔra jamana wɛrɛw la ka na minnu bɛ CPRES kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kɔni hakilina fɔlɔfɔlɔw kɛ o fana fɛn min ye kunnafoni ɲuman ka se ka di ani fɛn min ye diɲɛ kunnafoni disira kuraw ye o ka se ka matarafa waasa caisse de retraite baaraw a ka se ka kɛ ka ɲɛ ayiwa tile damadɔ lajɛ in a kun dabɔra nin de kama Yakuba Dumbuya an y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau an dɔɔni awa min ye an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an ma ta o ye Soir de Bamako ye min ye Haut Conseil islamique awa ka dɔn ani Capital Pulagu olu kɔni sera Farabugu kunungo Fanabugu i ka dɔn awa min ye embargo min bɛ yen n'a kun kɛn bɛ a bɛ ne kɔnɔ k'e tun bɛ mission na o min Farabugu taa mission kɛ non ne ma taa non ne ma taa ne ko n ko ça va n k'u ka taa parce que ne kun taara ni ne a kun tɛ diya ayisa i ye kunnafoni dilen sa an mago de tun bɛ la kɛnɛ kan ayisa i ka to ka direct kɛ ni lajɔ kun taara ko dɔ tun bɛ k'a kɔ dɛ i k'a fɔ tantɔ ko ayiwa nin waati in na an bɛ Farabugu Yusu Tarawele i k'a dɔn renouveau ka ciden don an bɛ lajɔ supply ko dɔ tun bɛ k'a kɔ ayi hinɛ cɛnin na bi sa hinɛ la bi tɔ t'a la bi koyi a ma sɔn n'a sɔrɔ a b'a fɔ lamusa ko Ala ka den balo amina rabi k'a faamu mɔ k'a faamu ni gafe banna an m'an da don a la minɛ sɔgɔmada in na a ɲɛ bilennen kun don dɛ a sɔrɔla k'i wele dɛ a ɲɛ bilennen kun don a ɲɛ bilennen don dɛ ni nin juni ka siyɛna don koyi siyɛna don dɛ hali bi Ala ka ko tɔ bɛɛ nɔgɔya amina rabi bisimila
Adouane, le soir de Bamako amba l'État, mais au Conseil islamique, à délégation au cadre mi ani capital Poulagou, Kolu Gonindo na Farabougou, mais au cadre ni ko bela jelenye, ibe ka fo awanyono, anan lamini il faut que ta se Farabouguma, ni wati na gele ababe olu dala, dorete au cadre bengali kela ou ani cadre mamunu be, no lui au cadre dakabana mauye, mununga ka jamana e cadre ka ngwano mine. Maga gato bismillah de wulika joke marska arabado kalot le muga ani nani samba flani muga ani kele mi au cadre délégation ba olu ko ni tara farabugu délégation au conseil islamique mawpmbala capital Poulagou mawpmbala ani cadre ma werewu au cadre lu sogodo ni gata mi au cadre nyerela ani donso ani cadre flow olu ka ma nyemaw mi au conseil islamique nunu bele jele au cadre usele a cadre délégation ba insele mi yu kumbeni dununu tegere yu kumbeni nisojaye yu kumbeni awikado jigiyaye o jigiya afara kasawaga munye mi awikado nyerela dugudew aniche mi awkado farabugo bi akana blala akana blale dorete mi au conseil islamique adikado donso fukata se mado ma nulu e bambaji nun doye nun bela jele ko ni jera kasigi awkado manga abibanjogodi manga abika chugodi bela jele nyefo mi awkado dai kono chimuruye mi awkado bela jele gele ki kono tafo mi awkado fa bela jele ma au conseil islamique kata se awkado jakulu fenfe be donso adikado mi capital Poulagou ikado nyerela mi awkado bela jele ko ni tafo mi awkado machi kono mama wuli o de ato awkado dugudew olu ko ni awkado lu ka ni soja yira do ere bora awkado lu kun segu kumba galu bela jele kumbo yera dugu kono wa dugudew ngoni ka ni soja yira ku ka do donge ninga nyesi awkado au conseil islamique noe awkado islam medine mau oluka awkado jekulu awkado nyemawe olude awkado katafara capital Poulagou ka ani doso do oluko ntara awkado haklisigi ko lase farabugo ka bismillah yalba ni ya banewa ni ta banewa ami do de ke alakaba amina alaka so nyuma nama bismillah ni sewe ikado umara angoiba ni aleka fasire anya bo soir de Bamako kono soir de Bamako anu foku wala nyumando Youssou Kravati al ni basama fanywambo abulu nywango de noji ne be lele panata lele pana bido bolido boko baduru keme bisegi ane sabaye ninye amta njo sebe nye flanana sebe nye flana abitana nga segi nganawo oluka barabla ko fo na be transporteur barabla ko fo tarata dongo ni kunya laje goudron savelo ajele kundo pasi sabu kada ka feme tanga sege tigilama wiye taxi fara camion nga katasi ali aywa moto ma bela jele ko njo ngumbe ikaro akara bisi basa chamanye femi transporteur wiye na betana nga sege tigu ko fo olu dimine kundo sabu ko damado be ko sengembe olu la ani ko jamana kemme ka fedo jakwe okuna ikado okungeme ka grève grève nyire ndashen folo ko siga fo gon be sena mo dorduru no de uye ko ndamana kumingama ya dulon folo sabu kada ko siga fo damuye oni ministre bala ka kuma minu ndabe ko ina o ni siga fo gara sababa ye lala akobna ba ba ya jira ka fo ko ni be make ko la ku ba damana ko kura de Youssou femi mo dorduru ye o kore ka fo anye barabla ni kuminye anya wuli ka boy sabu kada ka amba fa ka yoro disiki ka fo ma amba fe be ka ke onde kele no fe nga femi jamana fana démocratie jamana do mindi be ma hagilna fo o fana binye barabla o binye ni mbela jere sherabo ko fo ni yala ja tarata dongo adana o dongele ma wuli ka jo kera bengera kola femi si ka fo damana ka tabba fo sukule ko fe no bi aywa 23h ko fo ni yalla je groupement et des syndicats de transporteurs et conducteurs routiers du Mali ni njara sa de abana GSTCRMU ikado no ga je kuluba ko fo olu ko ngunyi ikaro grève damne tle sawa grève o nga dañmo ngoni ndona kula zanat le glema siga fo olu nana faranywanga sabu kada ka ministre so woro olu bela jele farla ikaro transporteur ka anga je ka ma ani douanier mo anga je ka ma fem ngoni mato ben ka se ka ke ni yet le kele nyere laje ayi min da mani donga asro koro gelera ko sebe transporteur u joda babu la jamana kono sabu kada ka tananga sege ulu de bo monu bulumno ndoni ka tananga sege ke dugu ni nyanje ka tananga sege fana ke ikado anga dugu bo ko nala ni duya laje no ulu ye barabla ko yi kwa be gele ko sebe na femi famo fana ye ulu ye ko infamu ula jona ka sega fo ningo buluda ministre mi nyeshi me bulla barako ani barako ma
n'a bi i k'a dɔn Mohamed Saliya Toure ko fɔ ale ye wuli ka jɔ kɛ ayiwa ni ministre caman ka fara ɲɔgɔn kan ani douane maa ɲɛmaw n'i y'a lajɛ Mohamed Saliya Toure yɛrɛ ministre 6 o fana kuma kɛrɛfɛ i n'a fɔ transporteur ministre ani fɛn min ye douanier ye o ɲɛmaa danga ka taa se ngi ɲininka ayiwa circulation routière n'a bi taa ni ka segin ko fɔ i ka dɔn sirabaw kan ayiwa olu ka maa ɲɛmaw fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se transporteur ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sɔnna ka sigi i ka dɔn tabali kelen na ka kuma aw kɛlen bɛ ka baara bila i ka dɔn tile 3 baara tile kelen kɛra a ye ɲama i ka dɔn a k'a wuli ka bɔ yen an ka sigikafɔw kɛ ko balan bɛ yɔrɔ min an k'a lajɛ transporteur fana ma ban sigikafɔ ma sigikafɔ yɛrɛ tɔ bɛ mɔnɔbɔ ka n'a bila fɔ bi alamisala koyi fɛn b'a to bɛn ka se ka kɛ ko la n'i y'a lajɛ centre o maa ɲɛmaa dɔ bɛ yen n'o ye ayiwa Fode Keyita ye u k'ale ma ko Vieja ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko sigikafɔw bɛ sen na k'a daminɛna tarata kabini 16h waati ka taa kunjɛ fɔ 23h waati la o y'a sɔrɔ su sɛbɛkɔrɔ a janfara dɔɔni n'i y'a lajɛ i ka dɔn ko fila tun bɛ sen na a ko fila in o tɛ dɔwɛrɛ ye i b'a ye k'a fɔ ayiwa u tun bɛ min nɔfɛ fɛn min ye permis ye u ka permis ayiwa o ka to san 5 la an ka ma ko maintien de la validité des permis i ka dɔn u ka to san 5 la o fana tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye péage ko ye o fana ka don bɛrɛ la sabu ka d'a kan min fɔra o la ko y'u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ ni bɛn kɛra olu bɛɛ lajɛlen kɔni na a tɔ minnu bɛ yen sigikafɔ i k'a dɔn a na se ka kunjɛ cogo ɲuman na o fana fɛn min ye bi yɛrɛ ye bi alamisa in ko 10h waati ko sigikafɔ tɔ bɛ mɔnɔbɔ fɛn b'a to u ka se ka bɛn u ye nka don kuma na dɛ nka in tɛ dɔwɛrɛ ye o y'a jira k'a fɔ ko olu bɛ min nɔfɛ n'a ɲɛnabɔra a n'a sɛbɛkɔrɔjaw ye kosɛbɛ a ko nka fɛn min ye olu kɔni ye baara bila ɲini k'a dulo fɔlɔ ko nka ni bɛn ma kɛ ko la préavis kura k'u b'a di dɛ Youssou ministre Mohamed Saliya Toure ani ɲɛ maa minnu fɔ minnu bɛ kɛnɛ kan olu fana nisɔndiyara kosɛbɛ sabu ka d'a kan sigikafɔ ye damu ye transporteur fana ka sɔn ka sigi ni olu ye ka kuma u y'o waleɲuman dɔ fana ta k'u sɛgɛrɛ an d'a ma la k'a fɔ don nataw la hali l'heure nataw la fɛn min ye bɛn ye o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na waasa grève wɛrɛ o kana kɛ transporteur fɛ nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ Magan fili dabɔ in a k'a lajɛ a k'a lajɛ ani a ka chauffeur ka bɛn ani transporteur ka bɛn tiɲɛ la Amadu ye péage sigi a y'a sigi n'a tile kelen na kelen n'i y'a ta siɲɛ kelen 24 heures n'a fɔra tani ka segin o ma anw consommateurs de bɛna o bɛ bɛn a la sa anw consommateurs de bɛna mɔnɔbɔ dɛ an bɛ bi d'u ma ni Ala sɔnna ma an d'a ma la k'a fɔ bɛ bɛn ko la Ala k'an kunnaja amina an nɔna an bɛ taa a k'a dɔn min ye Kayi ale ni Kayi sira la Kayi ni a k'a dɔn Wawuru cɛ min ye Wawuru ale ni Kayi cɛ yɛrɛ kilo 70 nin ye a k'a dɔn car dɔ ye passager i ka dɔn maaw bɛ ka taa car la maaw bɛ ka taa u jabalaw la maaw bɛ ka taa u ka duw la maaw bɛ ka taa u ka duguw la a dɔn i ka dɔn maa minnu filɛ nin ye ninnu a ka dɔn bandits armés non identifiés o de tɔgɔ ye Manine Kayi mara la awɔ a gɛlɛyara voyageurs minnu filɛ nin ni taamadenw don waati min na u bɛ ka t'u ka dugu la i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a ka dɔn Wawuru ale ni Kayi cɛ kilo 70 min ye a ka dɔn olu kɔni u bɛ bɔ min galama maa dɔw nana marifatigi dɔw i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ka na mobili ka barake o ti dɔwɛrɛ aw k'a dɔn ka marifa ni fɛnw jɔ mobili la ka mobili la jɔ jagoya ni fin na min ye aw k'a dɔn ka mobili kɔnɔna bɛɛ lajɛlen f'u ye fɛn min ka d'u ye aw k'a dɔn wari b'o la bisiw b'o la e ko dugu jumɛn ni jumɛn cɛ dugu jumɛn ni jumɛn cɛ ko Kayi ni des hommes armés non identifiés se sont attaqués le 23 mars 2021 à plusieurs voyageurs sur l'axe Kayi Wawuru Kayi ni Wawuru cɛ bisimila i ka dɔn kilomètre 70 min a ka dɔn waati min na nin ko bɛɛ lajɛlen kɛra bɛɛ ka fɔ u ye maaw ka wari an'u ka bijoux ani téléphone dakabanaw u y'o bɛɛ lajɛlen minɛ u bolo min a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a ka dɔn maa minnu bɛ yen n'u y'olu ka fɛnw minɛ n'u ye marifa jula e tɛ se ka yɔgɔyɔgɔ min ye a ka dɔn an ka tunkaranke dɔw tun b'a la a gɛlɛyara u y'olu ka fɛn minɛ o minɛnen kɔsa a ka dɔn ninnu kɔni a da a ka dɔn min ye dibi la ni ka taa a ka dɔn ni maaw bolofɛn ye min ye a ka dɔn wolomasiri tabaw ale ka dɔn maa ɲɛmaw olu kɔni ko k'u na sɛgɛsɛgɛli kɛ maa minnu nɔ ye nin ye u n'u tɛgɛ da u tɔ na nka a bɛna taa a ka dɔn an ka lajɛ hali bi an ka yɛrɛ kɔlɔsi lakana ma sabati cogo si la Mali yɔrɔ si tɛ yen ko maa bɛ se k'a fɔ k'i tɛ se ka bin tɛ se ka k'i ka yɔrɔ min na
Ala ka anzutura amina ala ka awa jamana basigi amina ala ka sawu ɲuman nama amina indicateur an bɛ awa ka dɔ an ye nin sama ka bɔ ale kɔnɔ ayiwa Yusu ni l'indicateur bila ne bɛ sɛbɛn da an ko ma ko la sirène an bɛ taa CICB la n'a bɛ lajɛkɛyɔrɔ belebeleba ko fɔ ko CICB bilama maa bɛ se k'a fɔ ko taarɛ sabu ka d'a kan CICB a kɛmɛ manamani ye bi farafinna yɛrɛ binakun kan hakaja maa bɛ se k'a fɔ ko yɔrɔba do yɔrɔ min n'a bɛ se ka jate diɲɛ kɔnɔ i k'a dɔn lajɛbaw ale bɛ kɛ yɔrɔ minnu na ni ye CICB tɛ k'a lajɛ hali ni gɛlɛya kun b'a la kununko CICB bilama ko maa bɛ se k'a fɔ ko ɲɛtaw b'a la ka sabati u ye sigi k'a fɔ kɛ sigikafɔ in tɛ dɔwɛrɛ fɛn min ye u ka lasigi 22nan n'an b'a fɔ a ma ko conseil d'administration u y'o baaraw kɛ a kɛra ntɛnɛn mars kalo tile 22 ɲinɛ sa in na k'a lajɛ fɛn min ye an ka sɔrɔ bɛ danga jumɛn na ɲina an bɛna musaka jumɛnw kɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɔni tɛntɛn ni k'a lajɛ administrateurs olu ye baara caman kɛ ministre yɛrɛ min n'a bɛ seko ni dɔnko kunna bi n'o ye madamu ayiwa Kajatu Konare ye ale kɔni administrateurs ani CCB maa ɲɛmaw u sigira u kumana conseil d'administration a kɛra sababu ye ka sɛbɛnw da k'u fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ an ye mun kɛ baara tɔ ye jumɛn ye ayiwa ɲinɛ sɔrɔ bɛ taa danga jumɛn na a musakaw bɛ taa danga jumɛn na bɛn kɛra o ka sɔn kɛra o fana ma Yusu Tarawele n'i y'a lajɛ fɛn min ye seko ni dɔnko ministre ye n'a bɛ madame Kayatu Konare ko fɔ ale kɔni ye kuma ta kuma min kɔnɔna la a y'a lajɛ CICB yɛrɛ bɛ danga min na a ye tariku ni fɔ a kan a y'a jira k'a fɔ CICB i k'a dɔn wulikajɔ 164 nazara ko ma ko activité o baara o de kɛra a kɔnɔna la ayiwa san dɛmɛnen na n'i y'a lajɛ fana tiɲɛ don ɲaami caman nana don jamana kɔnɔ sabu covid-19 ko o gɛlɛyara kosɛbɛ n'i y'a lajɛ mɔgɔw de bɛ fara ɲɔgɔn kan CICB la coronavirus dun nane a fɔra ko mɔgɔw ka ayiwa mabɔ ɲɔgɔn na a kɛra sababu ye lajɛw olu dulonna yɔrɔ min ka sɔrɔ dulon bɛ lajɛ la n'a fɔra ko mɔgɔw kana gɛrɛ ɲɔgɔn na y'a dɔn kɔni ko bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o kɔni o kɛra gɛlɛyaba ye CICB ma nka o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna CICB a sera ka baaraw kɛ a kɛcogo la fɛn min kɔni b'a to i k'a dɔn ayiwa ɲɛtaw olu bɛ sabati cogo min na fɛn min ye baaraba minnu kɛra ani mɔgɔw ye baara minnu kɛ minisiri a ye foli ta ka CICB baarakɛla bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ k'u bɛ baara la koyi ko nka ko ale bi Yusu k'u cɛsiri fɛn min b'a to ɲɛtaw olu bɛ se ka sabati CICB datugulen kun do waati la ka se ka baara caman k'a kɔnɔ k'a kɛ manamani ye a dayɛlɛla san 2019 la ayiwa ka b'o don fɔ bi kɔni baara caman olu bɛ ka k'a kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ coronavirus nana bisi basa don baara la ka caman bɔ sɔrɔ la ko fɛn min ye CICB kɔni k'a b'a la ka ɲɛtaw fana sabati minɛnkuraw olu bɛ se ka na cogo min na CICB yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min ka fiɲɛ bɔda kɛ k'o baaraw bɛna to sen na kosɛbɛ yɔrɔ fana don yɔrɔ min n'a k'a ka sɛbɛkɔrɔ lakana sabu fɛn min ye jamana ɲɛmaw ye ani diɲɛ maabaw ani lajɛbaw de bɛ kɛ ye i bɛ se ka maa 1000 don i ka dɔn so kelen kɔnɔ yɔrɔ min na o lakana ko o man ka kɛ tulonkɛ ko ye lakana ale bi dɔ bɛ se ka fara kan cogo min na ani fɛn min ye musaka ko ye olu bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛnabɔ minisiri kɔni a ye jigisigi kuma caman fɔ fɛn min ye ko yɛrɛ kunba ye n'a bɛ musaka ko fɔ Yusu Karawati tulo ɲɛkɛlɛ jɔ dɛ san 2021 fɛn min ye a wariko ye o de ye k'a fɔ u yɛrɛ bɛna wari min yuguba miliyari 1 miliyɔn 651 a n'a kunkanfɛn nka o la fɛn min ye miliyɔn 100 n'a fɔ miliyari 1 ani miliyɔn 300 n'a kunkanfɛn o ye u yɛrɛ ta ye u yɛrɛ de b'o wari yuguba u yɛrɛ ye quoi o y'o de sɔrɔ ayi sɔrɔ la san 2021 na jigi dame min kan k'u bɛn'o yuguba u yɛrɛ ye i n'a fɔ ka baara kɛ ka wari sɔrɔ o de 1 miliyari ye miliyɔn 600 ani kɔ jamana bɛ dɛmɛ kɛ o n'o ye subvention ye jamana bɛ miliyɔn 300 ani dɔɔnin di k'o kɛ subvention ye k'o kɛ dɛmɛ ye ɲinɛ u yɛrɛ ka wulikajɔ ani u ka yugubali miliyari 1 miliyɔn 600 ani 50 n'a kunkanfɛ n'i dun ye ko in fana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye minisiri ye a sɛbɛkɔrɔ kumana a ye administrateurs bɛɛ lajɛlen wele u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ fɛn min b'a to Yusu ayiwa ɲɛtaw olu ka se ka sabati hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya o bɛ an ka bi ko n'o kɛra sababu ye CICB i k'a dɔn a ko bɛ fisaya kosɛbɛ a ko n'i ye CICB ta k'a lajɛ caman kɛra kɔnɔ minnu bɛ don tariku kɔnɔ hali bi bi na CNT yɛrɛ a bɛ CICB de kɔnɔ k'o b'a jira k'a fɔ CICB ye yɔrɔ ye yɔrɔ min n'a sɛbɛkɔrɔ labɛn bɛ yɔrɔ min n'a baarakɛlaw fana bɛ a baara ɲɛ dɔn wa ko ni min ma fara ɲɛ t'a kan ko fɛn da bɔ a la dɛ a ye bɛɛ lajɛlen kɔni jija ko fɛn min administrateur u ka sɛbɛn ninnu fɛsɛfɛsɛ majigin bɛ yɔrɔ minnu na olu ka se ka tile ɲɛta bɛ se ka kɛ sira o sira fɛ u k'a bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛfɔ fɛn b'a to don n'a nataw la min bɛ se ka fara CICB ko kan o ka se ka fara a kan bisi disɛnbara an y'a salo ka bɔ la sirène na an dɔn n'i ye sirène bila sa an bɛ taa groupe commerce la Ablaye Mayiga an bɛ taa ale fɛ yen aw ka dɔn Dakabana fauteuils kariw ni aw ka dɔn wolomasi tabaw ka minɛnw k'a bɛɛ lajɛlen ɲuman da dɔ wɛrɛ bɛ yen koyi fɛn wɛrɛ bɛ yen o o ye jumɛn e t'o dɔn
Ablaye Maiga fe groupe commerce la ale kura minam baw o temene ngo boisson sumale be tagala gomi bomo te bomo ke ni tra dora abata ga fa bomo la ka kitege abara e bi boisson sumale mi abara amaba ndesani télévision bele ba jombe o be renouveau TV la e du ko godi Ablaye Maiga ma fo kaka barakala bela jeli fo amta zole day sonamina amena boraye amme café Niger ka minki lafia o kado awami amo fana mi kabira na so modene be ka furu de amo mi café Niger agati mi koy kadi koy ayo basite abi ma lafia angata commencer la kan angata café Niger bismillah groupe commerce ambole ye amido sebe ngono andone awa minye ala masay koy ala de se ka ko bela jele ke andone kado nyere la ni aw kado muso dobe samuga ani duro muso ngoni aw kado nyere la malikono aywa muso yi aw kado ye sega leke sigasigale kale minye fe min ngoni yera aw kado minye awolonugula o ye den wolon vla kaka nga o de dame den wolonvla ala kana no nyumai amina rabbi andone wati mina dogotoro bora ni ngalama minye ye ministre minye sino anga kene ministre ma yopma da otloka miye awakado service hygienico obstetrica olu ye awapma da ministre tloka ka jira ka fo muso do samuga aninani samuga ni duro abi ashiya ga bitola muso ngoni awakado nyera la ministre amma nyefina ni ningo amanno go njugo shila opma ikado poje ga de ni jibla angoni docteur Fanta Sibi miye awakado nyera la awaga miye angoni benani fendoy ikado angoni ma nyefina muso dobe akono do den wolonvla la ay kado demen sugu mi no bse ka ke wala sa muso yi anabi jigi akajigi lafiya konana kangalanga den wolonvla ala kana no nyumai andwan wati minna o ko karasa ministre mato sigile ministre koni aw kado ay wulika joke ngati nyedda muso inga ay kado abolla ngol mata mi ase minye latara kato di muso ma ma awakado minye ni ko bela jelenye ibay ka fo nyera la muso ngone wulika josugo bela ministre wulika josugo bela jeleke ikado wati mina ani dogotoro mana aya yira dogotoro la ka fo nyera la akake ko sugo bela jelela minye awakado de nunu ani muso abse ka yere soro chugo mina na la sonna nga miye geleya baye ikado awa miye anga jamana kono miye akado nyere la ibe kafo awa miye minango dogotoro sola ode konana miye akado dogotoro ya yurula kafo akado ninganga tajigi yorola miye inafo maroku na nywanao akado awa miye wala sa den numse ku yere soro awa musobi yere soro wardo ta million jamana de awo ministre ama bla da grindala ako dogotoro ko nga akoloshi o ikado ni ko bela jelela amiye akado ni minan zorola ka anga jamana ngono ikado minanga nyini mi anga minan ni nywana ukera yana kata maroku ikado awamiyo bisika ke anyere korea wa mugowero akado olubsika atnobo ka benata amanye mi ministre o mi njira ka fo alibi mi anga dogotoro ka koloshi nga mi akado maw nyini neno mamunu nolu biseka demenge wala sa muso awkado abiseka lafiya chogomina wala sa muso biseka jigi lafiya la opma malidew alna digra lafiya la mabande de wolo vla balole manogo aka jigi mbolo lafiya la banu etapu do temere ambo dugo ke awo o peko ni ko temena chugola am fana betla ka laje den numbi balo chugo mo fere bi muso njamu edi o ma to ko sabere ayo basite jamungo bola ay ningal tewa jamungo bola abe famu bismillah ba faka ko jarla ko amba foga jonjo dama de wolo vla o te ko nokonye ngambe dugo ke ala kana nu nyuma ye ala ka re nyuma mbo mi yere kore o american do de leta te shegi mais aleta o yo barani machine ni ka o bla ko no mais nuta ala ka keri o sana ka Egypte président Koronte Osni Mubarak
o ka tile la amena dɔɔni muso dɔ fana ye den wɔɔrɔ sɔrɔ ye nka o cɛ m'a bila dagirindala koyi a muso kɛlen k'a yɛrɛ sɔrɔ Hosni Mubarak a y'o tɔgɔ da k'o muso tɔgɔ da o denkɛ k'o tɔgɔ da k'o denmuso tɔgɔ da a ye den wɔɔrɔ in bɛɛ kɛ ka premier ministre tɔgɔ président ka somɔgɔw ye an n'a jɔ an da la baasi tɛ sɛbɛn ye jumɛn ye ni Ala ka nin ɲuman ami a k'a tɔgɔ da Bandaw Asimu Koyita Muktar Wan kana ɲinɛ ministre kɔ dɛ dɔgɔtɔrɔ Fana Sibi ni muso bɔra la ani ministre de l'économie Alfuseni Sanu ani Sadio Kamara a b'a tɔgɔ da olu la a ka cɛ kelen kɔni tɔgɔ da Yusu Karawati ne fana b'a ni ko bɛ yen ne bɛ o lase u ka ne bɛ ni kunnafoni dɛmɛ ye o fana kuma ka ɲi a banna k'i yɛrɛ fo sɛbɛn banna de a banna baasi tɛ Yusu ayi an bɛ dugawu kɛ muso in ye i k'a dɔn Ala ka ɲuman bɔ ɲuman na ministre fana ye wulikajɔ min kɛ hakili ɲumantigiya min kɛ an bɛ ministre fo la ka jamana ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen a ma bila a taara dɛ wulibali wolomuso ɲɔgɔn dɔ bɛ yen kuma ɲɛna k'a dɔn o bɛ nin ɲɔgɔnna la ayiwa e tɛ se ka sigi a tɛ se ka sigi o fana an na kɛnɛyaso baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka dɔgɔtɔrɔw fo dantɛ foli min na ne bɛ sɛbɛn jaso an ko ma ko Nouvelle Horizon fɛn min ye ayiwa CSA fɔ cogo la comité de suivi de l'accord n'o ye jɛkulu min dala a ka se ka tugu bɛnkan sɛbɛn nɔfɛ bɛnkan sɛbɛn min n'an bɔra n'a ye Alger i ka dɔn san 2015 la ka tugu a nɔfɛ a bɛ waleya sira minnu fɛ ani gwɛlɛyani minnu b'a la olu ka se ka wuli fɛn min kɔni ye o comité in ye a sigira u ye sigiko caman kɛ u ye hakɛ min kɛ sa a bɛ t'i jɔ fɔ 41 na o kɛra 41 laban in yɛrɛ kɛra Kidali ko 42 k'o bɛna taa kɛ Kayi Yusu Karawati n'i y'a lajɛ fɛn min ye u ka session comité de suivi de l'accord n'o ye jɛkulu min bilala ka tugu bɛnkan sɛbɛn nɔfɛ a ka se ka waleya u ye sigiko 41 min kɛ Kidali k'a fisara kosɛbɛ sabu a don kama danaya nana maaw ni ɲɔgɔn cɛ jɔnni bɛ se ka da la k'a fɔ ko n'a ɲɔgɔnna lajɛba bɛ se ka taa kɛ Kidali ministres tun bɛ kɛnɛ kan maa minnu fana da bɛ i ka dɔn bɛnkan sɛbɛn ko kuma la olu bɛɛ lajɛlen fana tun bɛ kɛnɛ kan k'a ko sɛbɛ kɔrɔpisayara baara min n'o kɛra i ka dɔn février kalo tile 11 2021 na n'a kɛra Kidali k'a baara fisara kosɛbɛ a ɲɛmaa yɛrɛ tun bɛ maa min bolo o de ye Algérikaw ka ministre min ɲɛsin bɛ u ka jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔ ko ma u k'a ma ko Sabri Boukadoum ale tun bɛ kɛnɛ in kan sabu Algérie i k'a dɔn olu ye dɛmɛba kɛ ko in na baara ninnu bɛɛ lajɛlen fana de kɛra Algérie fɛn min fana y'an ka bɛnkan sɛbɛn ye a bɔra Algérie an fana tɛngun bɛ ɲɔgɔn na sebatigiw don u bɛ fɛn caman dɔn o bana o min kɛra o kɔni kɛra sababu ye ni kana danayaba ye mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a lajɛ o lasigi min ni ayiwa a kɛra Kidali maa caman b'a kɛnɛ kɛ i n'a fɔ ministre min ɲɛsin bɛ an ka lakanako ma ministre min ɲɛsin bɛ jamana yɛrɛ ka se ka ayiwa a bayɛlɛma k'a ɲɛ kosɛbɛ ministre min ɲɛsin bɛ sɛnɛko ma ministre min i ka dɔn n'o ɲɛsin bɛ musow ani du ni den ka ɲɛtaa kama ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ani ministre min yɛrɛ sigi bɛ bɛn kama n'o ye colonel major ayiwa Ismail Wage ye ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a don kama ka fara fɛn min ye jamanakuntigi ka ayiwa ciden kɛrɛnkɛrɛnnen an ko ma ko haut représentant du président de la république nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kɛnɛ in kan a fisara kosɛbɛ o fana a jirala k'a fɔ ale bi bɛnkan sɛbɛn ko a kana to maa kelen da la an ka to ka falifalenw kɛ an ka to ka taa lajɛw kɛ marabolo kɔnɔna la o bɛ na ni danaya ye o bɛ na ni sababu ɲuman wɛrɛ caman ye o de la bɛn kɛra o ka sɔnkɛrɛw ma fɛn min ye u ka sigi ko 42 k'o bɛna taa kɛ k'a ye hakili la fasiri kɛbaa yɛrɛ kɛn bɛ ka dɔ fɔ a la koyi e ko marisakaw tile 29 nata in tɛ de ye o yɛrɛ ti mɛn bilen o tɔ ye tile damadɔ ye fɛn min ye nin ko in ye k'a bɛna taa kɛ k'a ye u ka sigi ko 42 in a bɛɛ lajɛlen kun ye bɛnkan sɛbɛn kɔnɔna a kana dogo maa la bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ u ka to ka taa marabolo ni ɲɔgɔn cɛ ka to ka taa lasigi in kɛ k'a bɛ fisaya kosɛbɛ a bɛɛ lajɛlen kana da Bamakɔ ani Kidali fana ma o hakili ɲuman min fana n'o sɔrɔ la k'o bɛna kɛ sababu ye maliden kelen kelen bɛɛ ka se ka bɛnkan sɛbɛn ko in faamu sabu a kuma sɛbɛkɔrɔ cayara kosɛbɛ o fana min bɛna taa kɛ k'a ye kalo tile 29 in na k'a bɛna kɛ sababu ye ka na danaya caman ye a bɛna kɛ sababu ye ka hakilinaw fana falen a bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye hali bi malidenw ni ɲɔgɔn cɛ danaya o bɛ se ka na cogo min na comité de suivi de l'accord n'a bɛ jɛkulu ko fɔ min bila an bɛ bɛnkan sɛbɛn nɔfɛ bɛn ka se ka na n'a ka se ka waleya u ka sigi ko 42 a bɛna taa kɛ Kayi mars kalo tile 29 2021 na nin kun ye sɛbɛn ye i k'a dɔn Tuguna A Tarawele an y'a bɔ Nouvelle Horizon na ni muso in jiginna an bɛ ONG Rahma pour orphelin ale bɛ denmisɛnninw fana dɛmɛ ayiwa
Oh, no, nyama be Aisha Aitara bolo. Deme be bororo. Oh, aba fana wele. Deme kana du made. Aisha Aitara. Msum do abake. Ase mi ko na aboke. Basite. Andwan, mi alibi, mi avocado nyera la, amete mani kuna foni nye. Mi ibe de musique do. Jume? Eto lu do. Ne ma fam. De musique. De musique. O mu vin. De musique. De musique. Ça, je connais pas. Et débrancher la main là. Je connais pas. Popcorn nouni. Je connais pas. Get ready nouni. Kafulu maya nouni. Des musiques mouillées. Des musiques. Oui, jabate la musique. Oh, wa. Youssou. Mana me boutelezi déjà. Ala. Boutelezi ke. Bon appétit boutelezi. Mana me odeda. Oba millier nouna. Des musiques. Jabate la musique. Ah, oh. Ah, beto kamenda. Des musiques. Beto kamenda. Yera la. Plaisir nous de bénéfice nous. Oh, plaisir nous. La télé fait son show. Ane papu nous. Oh, papu la télé fait son show. Ane staff managerial. Bismillah. Fuseni Jamajigi. Oh. Ayo. Anuga Sira Kamara. Sira Kulubali. Oh, Sira Kulubali. Oh, ni ala sonama. Mi avocado télé fait son show. Ire na wele. O bala de. O kana to yi. Tuko di fo. Nyingali mande nyingali kala ko. Ay mo taw nyingali kala ma do ifana ka nga nyingali. Oh, nantara la télé fait son show nantara. Ubi donge ne nutese dona. Yaro ko na ke bara ubi bonjala kala ubi we get ready kala ubi we ta ke salsa. Mami ndi soro dona du golo sanve bo do o nabi. Nabila. Ali milliard date doke. Ay fiu. Bon, ale fana senga ja akoku ma quoi. Ngode fana problem brake do de. Bismillah. Nyina nyama nyama bi doke. Fomba bisa se ta chokola de. Moro fana. Moro ka do. Ndato kuma na. Moro ko ni ale do na zoro ki gale mne gata na Yusu ikilinga no fo ndese ga ndado ngoro ka donge ko kuma na de. Na do na shegele ni. Aya basite. Allo to dembare. Bismillah. De musique. C'est Jabato la musique. Ikado Mercedes classe. Mi avocado classe badu. Mi avocado nabe soro avocado nye mabaw bolo. Nabe artiste baw bolo. Nabe nafilutigi baw bolo. Mi nyo onwa nado de musique avocado Seriki Jabate. Ikado Seriki Jabate. Nyera ni wati galele gere arama. Bora kasola ala mame ni avocado Seriki Jabate o masoro dore fe avocado malite belajere boro kalaba ni o Seriki Jabate abole kasola ikado awaminyi odongo 4h ani 4h du matin 3h du matin faut que ta c'est 4h du matin ne famana ko ye nyena de 4h 3h 4h kene manana Bismillah. Nga demsonu ndo chifu ndo abinye mi avocado Seriki mi abaka ka mobile bole wati mina yuru bulka sumgu avocado yoro dobbe Seriki Jabate kuluguro siraina abika tana ka mobile alafiale ikado ayreka mizigi bala mi avocado folibe ka shuru nga ikado awami Seriki abibo mingalama shishisuma ubika bom mobile kono ikado nyerela Seriki Jabate ubela jeli pamba nga bo mi mobile koni avocado mobile njeni jennin damne ne me avocado polisu ko ni nana polisu nana olu fana ye cibla a saper pompier mauma olu bena mami olu nale avocado minyo tatuma fali damne essence de ba kono essence ka feke mi avocado tulu de ba kono tulu avocado no tasuma yo mene o fa manni mi avocado pompier ko ni mi lere kele olu yo ke avocado mi nyere la mi mobile falila nga kado c'est trop tard mobile ngoni jeni na fo ka beti nga kumado ala folo ajena rema ayo basite kumado ala folo mi avocado polsu koni kado olu ye avocado tamafia munu yira polsu yira ko mbo do nga mi mobile ngoni nyera la avocado ajena nga mama jogi mama sa kona kera Seriki yere ka mobile jenna akada folo chena ngani nywana wara bisoro abake tugodi abana ande Seriki koy ande du de Andedu alaka ko no ka libu lu do kadiwo ayo basite amana ado na biju kene la nunu ani inorona
ko o ye denmisɛnninw Youssou n'o tɛ a kɔni bɛ fɔli duman kɛ dɛ ni mɔgɔ bɛ fɔli ninnu na u maa 2 bi gɛrɛ plaisir la bɛnɛ plaisir u maa 2 bi plaisir ni Boubacar Jara Badu olu bɛ nin taabolo dɔ kosɛbɛ u maa 2 bɛ bi tiɲɛ yɛrɛ la u ka ko cogoya ka di ne Sidiki Jabate b'a la ani jolimusonin dɔw bɛ bi ko Bigini Bagaga ni ne y'ale ye dɔrɔn ne hakili bɛ jigin Barack Obama muso in na a forme bɛ comme o ten ni awɔ Michelle Obama i na gasi kɛ koyi a furulen don a forme bɛ comme Michelle Obama forme bismillah a forme ka ɲi dɛ a bɛ bɛn hali bi n kɔrɔ ayi a forme o maa bɛ verre fumé dɔ baasi tɛ an bɛ koko dɔ ani maaw cɛ gasi t'i la ka yaala n ko gasi t'i la Ala k'an kunna diya amina Ala ka sɔn ɲuman na ma amin Youssou Konate y'ale ka fasiri ye an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn minnu b'a wele ko Espoir de Bamako ayiwa Sidiki Jabate i k'a dɔn an na dugawu k'a ye ko fɛn min hali bi Ala ka ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ɲinɛ nin ye ko ye ko min n'a bɛ maa degun kosɛbɛ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na nka i k'a dɔn an bɛ dugawu kɛ Ala ka ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Youssou waati bɛ yen ne ka n'i jɔ an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn réalisateur jamajɛ baara dɔ ka taa se technicien ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo nka yan'an ka bɔ an bɛ taa jɛka optique la Nazare an bɛ Jibi Jalo fo Jibi Jalo n'a ka maaw ma dasi ya Youssou a don n yɛrɛ tun ye entraîneur adjoint mais ne kɔni bɛ min dɔn il faut k'a ka entraîneur ni destituer de non mais n'a jamais gagnant non a bɛ ɲɛ sa problème ye min ye an bɛ nommé vice président an bɛ nommé k'e bila a kɛrɛfɛ an kɛ adjoint direct staff technique la non ne ka spécialité tun ye min ye ramasseur de balle a ye n t'o la ramasseur de balle awɔ ayiwa basi tɛ bɛɛ n'i ka spécialité a bɛ faamu o tuma an b'i yɛrɛ fo ayiwa ka fɛn min jɛka optique baarakɛla bɛɛ Jibi Jalo o b'o la a bɛ Mohamed Dramane Traoré ko fɔ a bɛ Sarafin Dako ko fɔ a bɛ Moriba ko fɔ a bɛ DJ Herman Sangara a b'o ko fɔ an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye o kɔfɛ fɛn min ye Boubacar Tamboura transfert don an b'a fɔ i k'a dɔn dande foli min na o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ taa pharmacie de l'avenir la 26 mars kɔfɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo docteur Siramuru Traoré ka taa se Ana Touré ma ka taa bila Mariam Bagayogo la Mahamadou Jakite Sulemani Sidibe an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo pharmacie de l'avenir ka bɛɛ filɛ nin ye 26 mars i k'a dɔn o tile b'i bolo la coyi n'o bɔra an yɛrɛ burankɛ Sulemani Bagayogo ale ye dɔn an ye a bɛ ayiwa Kayi bi na an b'a fɔ a n'a ka furumuso Madame Bagayogo Kadijatu Jara ale bɛ ministère de transport la ka ministère de transport baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo Sako Holding Mohamed Sako i k'a dɔn an b'ale fo 15 mugu ayiwa ka Ousmane Kone fana fo an ka ma ko monsieur le député an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye o tɛmɛnen kɔfɛ Karimu Samake Metal Kasam a bɛ Kucala fo ka taa se Madame Jawara Bindu Kulubali ma an ka musokɔrɔba don an b'a fo groupe commerce la an bɛ ɲɛmaaba fo n'a bɛ Ablaye Mayiga ko fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ Jakarija Mayiga an b'ale fo ani i k'a dɔn Madame Kulubali Aïssata Temeli ale ye responsable clientèle ye an b'a fo dande foli min na groupe commerce la ka groupe commerce baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo bada foli Youssou Ablaye Mayiga k'a fɔ n'i y'ale fo n'i ma foli n'i ma juru jɛnya dɔgɔtɔrɔ n ko tɛ nin na koyi Mariam Jalo Madame Mayiga an dɔɔni Youssou i bɛ woro sara n jo tɛ nin na i bɛ woro sara Madame Mayiga i bɛ kɛ boisson ye pharmacie Croix Verte Croix Verte o don Madame Mayiga an b'a fo dande foli min na fulamuso i k'a dɔn ayiwa fɛn min ye pharmacie Croix Verte ye a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen k'u fo ACI 2000 la coordinateur général des communautés maliens de Bata n'o bɛ Guinée équatoriale fɛ Sulemani Aïdara n'o b'a wele ko Nani an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an dɔɔni n'an y'o fo sa min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la foli an b'a lase sanga ani waati min ye Babi an b'ale fo ale ye canard déchaîné o promoteur ye Babi an b'a fo k'a waleɲuman dɔn sanga ani waati n'an y'o fo an bɛ foli lase aw k'a dɔn Tanti Awa Jarama ne ba k'a fɔ k'a ka dugawu kɛ ne ni an dɔn bɛɛ lajɛlen a n'an bɛɛ lajɛlen Youssou e ka kuma ninnu tɛ tile kuma dɔw an ba Tanti Awa Jara kuma ma ɲɛ a ma ɲɛ fiyewu cɛ i tɛ tiɲɛ fɔ ne ba tɛ ba ye nka i bɛ kuma dɔw de fɔ ka ɲɛ ko bɛ don Mali sira dɔw ferekelen don sisan Antoine Solange Dambélé o denmuso Awa Jara Dardi
No, ba ça va. So bunga na mbadi to ya mamba. E morgue ne denye. E ko tugodi. Morgue jara. Ngone ku e jaraba ka gerna denye. E bitam. Bale de l'extérieur là. E ma famusa. Jaraba ka gerna de ku yene. Oh, ne bna fo ne bna fo fema tugodi ko tanti. Obinya. Olu de ka fo na mako tondo. E ko tugodi. Andon akado seba mangara ale be porboy ale boucher grossiste do abattoir porboy la amba fo ka wali mando mi nyamoy touré amba le fo ya fo kalaba foli amba la sesanga ani wati ta gouverneur ma Ousmane Sangare na frumso awakado awa madame Sangare awa konate amba fo ka wali mando ka bashikne keta jangne keta atrosi aluja ala pièce ka num pela jele fo mi Mohamed Ama le fo énergie la ka foli la se marabare tanti asuma mi nanyo fosa foli ama la se sitama ale be kebila commerçant no kebila also a plano krefe ka foli anata no ko la se sanga adu wati mi avocado alipi nyere kama angama ne balmamuso andon ale furumuso no Shimon Kone amba fuka wala nyuman don katika do mi katikadi kati nyonte ini nabi kati na aye fenfo katima abanjere ne o jabito nabi bolo kabo do na afi ngun nabi de porte parole c'est nabi le porte parole na le mi vo odedo va adon alibi ambe foli la sekuyatima mi tribunal de commerce ka foli la se femme ga damlema alepe tribunal de commerce la en chef kone ka fo ka wali mando aywa Youssou ki refo ki wali mando amita femi tribunal administratif la président be monsieur Sango anaka chakalaw be Jibrila Maiga amenu bela jele fo barabara foli femi Sango ye aywa tribunal administratif ka bi an lamako ko sa ban laje ka bi foli la se irema dande foli mina o kɔfɛ an bɛ taa banaba ko ka festival belebeleba a bolo danbɛ dɛ fɛn min kalo tile 26 ye sini ka taa bila fɔ tile 29 la Cheikh Tunkara kɛ Cheikh Tunkara de directeur du festival Cheikh Tunkara ko tara di Cheikh Tunkara kosɛbɛ ni ko o ba banaba an bɛ banabakaw bɛɛ lajɛlen fo Maru Magadu ka dugu dande foli min na an ka cɛkɔrɔba Ala ka hinɛ la Maru Magaji u ka nin fɛn ye première édition ye festival belebele fɛn min banaba ye a seko n'a dɔnko ka bɔ k'a jira mɔgɔw la awɔ Cheikh Tunkara a n'a ka festival ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo dande foli min na an yɛrɛ denmuso ni Ala sɔnna ma araba nata Ngaso yɛrɛ denmuso Korotumu bisimila banabako kɔni ale ta a bɛ kɛ banabako ɲɔfɛ an disani ayiwa an yɛrɛ nisɔndiya mɛn tuguni sabu ka d'a ka dɔ farala jama kan fɛn min ye ayiwa an baarakɛ ɲɔgɔn Lamisa Sanɔgɔ a n'a ka furumuso Maramu Sanɔgɔ Tata Kanɛ ayiwa ko Ala y'a sɔn denkuranin na denkɛ don an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka den balo k'a fama mɔ k'a bama mɔ a bɛ yɛlɛ la sisan k'a yɛlɛ k'an da ye Papa Lamisa bɛ yɛlɛ la sisan dugawu laban ye jumɛn ye Ala ka den k'a faw ye amina a k'a tɛmɛ a faw la ayiwa faw tɛ foyi ye journaliste nu ani animateur nu o tumana ko Ala ka fɛn bɔra min ka fisa n'an ye ayiwa o tumana Ala k'a k'o cogo la an bɛ yɛrɛ fo Seydou Amar Keyita bolo tun bɛ nɛgɛw la ayiwa fɛn min ye réalisation ye ka taa se Fuseni Dawu a bolo bɛ nɛgɛw fana na Bouakar Jaraba de ka se k'a fili fiɲɛ fɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn yanni an ka bɔ an bɛ taa Espagne an ka ambassadeur bɛ yen Mali ka lasigiden i k'a dɔn général Ablaye Kumare a n'a ka ayiwa cakɛlaw bɛɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka Mali ka ambassadeur min bɛ Espagne ka cakɛla bɛɛ fo maliden fɛn bɛ yen ayiwa Hakaja Tunkarankew bɛɛ an bɛ foli k'u bɛɛ la badabada foli bisimila kuma ka ɲi k'an bɛ waati wɛrɛ